académique 2026-2027. Votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Agence Dunia Travel Service ako abibu ne masegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamro la kamaro berebere ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la kumukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Filɛbaw ani an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye utukalo tile 12 san 2026 an b'a aw bɛɛ lajɛlen fo jani sugandili la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min kɛra kalo 2 laban in kɔnɔna na banbantiwale ɲɔgɔnwale kɛba maa 1,850 u y'olu de fa o wulikajɔw senfɛ Dirpa Nyamakura n'o ye Bokar Maïgaye ale ye ɲɛfɔli kɛ o ko la kunungo balo k'a di maliyɛn ma 1,000,000 ani tilancɛ ma o baaraw nun donna kunungo sogoningokaw fɛ OPAMU ale ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na premier ministre ale tun bɛ yen ministre min bɛ balo dili ma jamana in kɔnɔna na yan sa ni balo kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye commissariat la sécurité alimentaire Radouane Agali ale fana tun bɛ yen
ani jamana ministry chama Arasbach ni Rose Poivron ulumna na utanu blado lendi ndene na tai kiri ale koni kuma bela jilemba na totora sa kiri tika so ale ka jabidi mara kama boli hukumu konna na Bamako ya barosiki mingara anata okeneka yorosoka ufana fei banamba ani tumutu nunu bela jilenye doin ale nyenamaya ananda dola ka kalanke demso nguna fula ya sauka kalanta laben bara ke obuga ke tumutu ka ofei gelemani shifu uluka no ga ulika joke ka yiri turu boloda mi ye sanga ofei sa mi droguna nyana fe onye sa ulu saka kumbe tugomina o bara be sena ma kemena ni nyango ulude usigoro bla no wati na tumutu ka ofei ulube tumutu marabolo famira konna na sa oye gunam ale konna na anatai bienali hukumu konna na kulugoro ka gouverneur no El Hadj colonel Kapori Sano Lamine Kapori Sanogo ale kontara demsonu chama laje ani kulugoro ka mun yerewe nyanda konna na farkolo nyina jata na srafe o ko hukumu konna na sa segu kai buguni ale ni tumutu ulu koni ese soro kunungo senandurata na katanye demi-finale ulu domina na oti ni ala na kira sonama aya usogolon to jani na yasa abasa kiwara nunu bela jilen soro tugomna ladria konnana koyani maminga foko bikadi okado nga foko kunu netemena ni kunu mato mamingono bitoti kono yani ka nyumange maye kika ka domba ye salfu keta anga sorofe kono ninye ale kuma kanye aka dongli do senfe mi metalike se damayira yereta mi ye chesiri ohukumu konnana sogoma ina wolomasiri tabaw ka dagatigiu ulu ye bara mununge ka seka o sansalama amena na obabu de ta dugugoloko o kelano wulika joyi wulika jo min sigira senga jamana nyama ufe ya saka seka nyefoli kesa dirpa ladala kalo alebi boka nyefoli ke mauye kerengrene yala kalo bara kelo na zeyi minye dirpa nyama kurai no oye colonel major Bakari Bokar Maigaye niye alere tege nyefolo ye sabula kabina sigira kalo kele ale no kuna vondilaw ga nyanye o chien folo ninye kunungo babi e kimelike juenkalo anu juekalo wuliga jom sraga ke ko na wolo masri tabaw fe maiga ke ga kumana ako ma ba kelen kemensegi ani biduru ba manjole ke ba ulude ko ni fara ni wali an ko na miye anga wolo masri tabaw ga wuliga jonu ka chesri la udogo yoro binani ani duru o de dasira kata kari ka flengono ti ka da kolonti kalo fly ko na noye samba fla aleni woro juenkalo ani juekalo konnana dirba directeur ga la seli senfe kuna vondilaw nyina fana aya ira saka foko ale flega min foni ye ko fen chamambe o tsega la kale dugudew nye ka sabu ke bara na guno bara na fere bara na ketugo ko nga mobe sega min woni sebenga bla peu o ka ira sa ka bolma fembe na fuma pikobu o keme ani biduru ni saba o flengulo chira ko da kolonchi blende binani mobili binani nolu kun falo no marafala tew blende tan ani kele obe ola moto keme fla ani bisaba wulu masiri tawa yolu bela jele noni ka wuliga jo seven ni kalo fla laba ngona minye Bokar Maigaye akala seli konnana sa akoko akaka wala mingara sanga ofe akanye folike ola sam bingali dirba nyama ga pumana minye 23e régiment d'infanterie no be sanga ofe al umran naga chedo ko el umran yere kuma foto mi kwati tamo kan woyi wuliga jo ni chesiri de kera bingali nkele bamanjoni ga wale ka ba ma biduru nyango o de fara o wuliga jo senfe wolo masri tawo ye minan chaman draki manununa wa ka minan chaman fana ko fana kari ko lu bela jilen tien dirpa directeur ka fola bibi na Mali jamana konnana wuliga jo ni chesiri sebe wolo masri tawo ye fantan nani bela jilen fe wa bamanjoni ni wale ka ba bale amina bi o wale ake kunye minye o ye ka maw jatike ka wuliga joge ka nyesi yoroma yoromi dugudew ubuta ulu jatike barata ka nyesuluma walma kana bi wolo masri tawo daga roka ka jawta ka ulu yira kuta totoro ye ngamiye arme ye ale koni kamini samba fla ani mugani nduru o avril kalo konnana ale ferem sigi senga o de dugugolo koye colonel major Bakari Bokar Maiga ko kulu ka wuliga jonu ka chesiri ko hukumu konnana ko noko foite ola
o baara bɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ nka bibi na min ye bɔlɔlɔ sira fɛ kibaruya di siraw fɛ kuma jatigintanw jatigintanw min ye kuma minnu bɔ yen n'olu bɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ taayɔrɔ tɛ sɔrɔ la nafa tɛ sɔrɔ la fɛn tɛ sɔrɔ la k'u kɛlen don k'o de kɛ u taabolo ye bi nka min ye Mali wolomasiri tabaw ye u n'u dɛmɛbaga n'o ye Afrika Corps maaw ye olu fana dalen tɛ sunan la wulikajɔ ni cɛsiri ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mɔmɔ o de la sa Mali marabolo fan minnu bɛ yen n'olu b'a fɔ ma ko Tchadri S n'o bɛ tali kɛ Gao Menaka Kidal Jinim ni FLA maaw olu tun ye wulikajɔ kɛ juillet kalo daminɛ na bingali belebele sa u tun yɛrɛ min ta sa k'o ɲɛsin Gao ma Anefisi ani Agelok k'a ma bɔ foyi fɛ min ye wolomasiri tabaw ye k'olu kɔni ye taa tugu u la fantan ani naani u bolominɛw u ka kɛlɛkɛcɛ camanw ɲɛmaaba belebele k'olu caman binna talahadakaw fɛ yen min ye Bamanjɔlen Jugawale kaba maa 100 ɲɔgɔnko o de fara yen senfɛ Diriba ɲɛmaa ka fɔ la a ko ko min ye nin wulikajɔba in ye k'u tun b'a fɛ k'o kɛ yaasa ka taa Gao de minɛ n'u bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Anefisi jɔyɔrɔ min bɛ a la bi Diriba ɲɛmaa ka kuma na o ye k'i to Anefisi i bɛ taa ye fo ka min ye cɛncɛn fo ka jamanaw ci ka ci yɛrɛ sɔrɔ fo Egypte n'a ka di fana bɛ taa nɔnfɔn bɔ fo ka taa se Ghana ninnu ma taabolo camanba de bɛ Mali kɔnɔna k'a daminɛ Anefisi la ko sigiyɔrɔ lankolon tɛ a nafa ka bon kosɛbɛ Kidali minɛli baara minnu bɛ senna don nataw la olu wulikajɔ hukumu kɔnɔna na yaasa dugumacɛ minnu bɛ yen bi olu bɛ ka baara min kɛ Tesalit Anefis Agelok ko bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye Mariba Yaw kelen k'o se ka o labɛn Diriba directeur ko min ye wolomasiri tabaw ye i bɛ se ka na bin quoi i bɛ se ka na wulikajɔ kɛ i bɛ se ka n'i ka jaw ta nka ka to yen ka daga minɛ k'i sigi a kunna k'o se tɛ u ye bi o se t'u ye sini wa fanga min t'u la bi u fanga kun t'u la kununko kuma tɛ bi na armée kɛlen don ka wulikajɔ caman sarada kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko bin kɛra yɔrɔ minnu kan n'o ye Tikaw fɛ yen Kɔnakaw fɛ yen wulikajɔ kɛra ka nin bɛɛ lajɛlen saw k'a minɛ Yaw yɔrɔnin kelen suko ani dugusajɛ cɛ wolomasiri tabaw Sandarekaw fɛ yen bin bɛna k'u ka ye u yɛrɛ wulikajɔ kɛ k'o ko kunbɛn min ye kungokolon fandanbanda kɔnɔna na Kɛnɛkunkaw fɛ yen min ye Ɲaminakaw fɛ yen Sunsan Bawulen kɔnɔna na ani Faya kɔnɔna ko nin bɛɛ lajɛlen salola k'a jɛ pas ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye armée ye a tɛna na nɔnfɔn to a tɛ jida to a tɛ yɔrɔ foyi to yen bi ni ninnu kɛlen ka t'u miiri yɔrɔ min o de la sa k'a daminɛ juillet kalo tile 4 ka na s'a tile 10 ma Bamanjɔlen Jugawale kabaw kɔni kun ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛ kun ye min ye dugukoloko y'a bɛɛ lajɛlen bali cɛsiri ni timinandiya Diriba ɲɛmaa y'a jira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fana armée ma ɲinɛ dugudenw kɔ koyi wolomasiri tabaw min ye citerne 15 500 ani 59 k'u sera k'o ladon jamana in kɔnɔna na maaw bɛ minɛn minnu ta fana ka se ka na n'u ye ani ka siraw lakana baara fana kɛ u y'o kɛ armée de l'air yɛrɛ ale ye wulikajɔ kɛ fo siɲɛ 673 ka se ka maanifinw ta fu ka na ni u ye ka bɔ u dagayɔrɔw la o senfɛ sa min ye maa mun sera ka taa o ye maa 4,804 u y'olu de ta minɛn minnu bɛ yen n'olu sera ka taa sa o ye tɔni 201 ye don o don ko nin baara in fana bɛ sen na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ wulikajɔ min na a ko sisan a ka kan kunnafonidilaw Mali dɛmɛbaw minnu bɛ ka baaraw kɛ jamana ye bɛɛ ka sɔn fɛn kelen ma kibaruya sanuman dili kibaruya ɲuman dili ale b'o ɲini kunnafonidilaw fɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'u u y'a dɔn k'a dɔn kari u ka wuli ka se u ma u ka kibaruya d'u ma yaasa cogoya min na jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ kunnasiri kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye an bɛ tila ka segin ka na nin kuma in kan Nfamara ale tun bɛ yen ale fana ye min sɔrɔ a na tila ka o da o tulo kan Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ Sewukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana na ka na i cogo Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa mafalenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ
fɛ kana agrisupu k'ale kɛ ɲɔgɔntɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛkota nasira fɛ. Mali jamana ale kɛlen don ka kɛ yɛrɛ ye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛkota nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko agrisupu. O hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛkota nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo. U kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan. A ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen agrosipu ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye. Telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47. A ye boli a ka nkalon bɔ an da. Bamananw ko maa min ti tan dɔn kɔnɔntɔn fɔ kun t'o ye. Armée a bɛɛ lajɛlen wolomasiri taba fɛn b'an ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri baara kɛ ko ɲuman Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ su ani tile k'an b'u fo u ka baara ale kɛ ko ɲuman na. Jean-Élisée Daw y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kunnasini ko ka taa min ye armée de terre ye ale jabala la min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye sa a nana sa taama na taama min n'a bɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ armée de terre yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye mun bɛ yen n'o ye magɛn ye u la. A selen kɛnɛ ka ye sa a kun bɛnna général de brigade Tumani Kone fɛ ale min ye chef d'état-major ye armée de terre kɔnɔna na foliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen maa fila ninnu ye da sɔn a ɲɔgɔn da la fɔlɔ ka min ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye u ka sɔrɔ ka taa sa ɲɔgɔn ye soba kɔnɔna na ka taa kɛlɛkɛcɛdenw bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ yen baara bɛ se ka boloda cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ko la. Jean-Élisée Daw ko k'a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye ka n'a lajɛ armée de terre yɛrɛ bi na mun mago bɛ u la mun bɛ se ka fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan kɛlɛkɛcɛw bɛ cogo di baara taabolo bɛ cogo di ka na lamɛnli kɛ ka faamuyali kɛ yaasa kɔmasegi bɛ se ka kɛ cogo min na majɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka latile cogo min na armée de terre ale ka ko hukumu kɔnɔna na. N'i ye armée de terre ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko régiment infanterie archerie b'a kɔnɔ min ye bere rouge ye olu fana bɛ armée de terre de kɔnɔna na n'o ye RSP maaw ye blindé tigiw olu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ye kɛlɛkɛcɛ k'i bɛ duguma baara kɛ a fɔ armée de terre u ka ɲɛmaa y'a yira sa Jean-Élisée Daw la magwan dɔw bɛ yen a y'olu ɲɛfɔ min ye baara kɛcogo ɲuman ka se ka dɔ fara sanayɛlɛ kan a y'o fana dantigɛli baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ olu yɛrɛ b'a fɛ min ka sigi sen kan bi kosɛbɛ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka nin ɲɛfɔ Jean-Élisée Daw ye. Ɲɛmaa a ko k'a ye kuma faamu ni Ala sɔnna a ma k'a tɛna mɛn u bɛna jaabi sɔrɔ ka bɔ ale yɛrɛ yɔrɔ sabula ɲɛmaaba n'o o ye général d'armée Assimi ye ale ye nin de laɲini kɛ Jean-Élisée ka nin taama fɔlɔ in k'a tɛna danni ma min ye mara taw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa état-major tɔw bɛɛ lajɛlen a na zole da a bɛɛ lajɛlen na ka taa se polisilakaw gendarmelakaw gardelakaw min ye armée de l'air ye nin bɛɛ lajɛlen ka taa se sɔrasiw ka tajiko ni u ka kunnafonidiko ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna na lajɛ yaasa majɛ minnu bɛ ka se ka olu latile baara a ka se ka kɛ ka ɲɛ. Kayikaw fɛ colonel major Jibril Kone ale taara a ka cɛdenw lajɛ koyi groupement technique d'intervention n'o o ye GT ye Tata sabu sere u fila bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Jibril Kone a n'a nɔfɛmaw taar'u lajɛ waleya in kɛkun ye min ye ɲɛmaw de ye nin baara sigi sen kan k'a yira sa k'a fɔ kuma ni kuma kɛlɛkɛcɛw ka t'u lajɛ wulikajɔ ni cɛsiri minnu b'u bolo Kayi marabolo kɔnɔna na magwa jumɛnw bɛ yen mun bɛ se ka fara kow kan min ye Jibril ye a ko a bɛ kɛlɛkɛcɛw ninnu fɔ wulikajɔ ni cɛsiri la Kayi Tɛnkudugu n'a bolomaladugu minnu bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni magɛn bɛ olu la olu bɛ degun kɔnɔna na k'olu ɲini k'olu dɔn fɛɛrɛ jɔnjɔn ka sɔrɔ joona yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min maanifinw n'u bolominɛw k'olu sinsin a ko nin ko in ka fisa koyi kuma o kuma kɛlɛkɛcɛw u n'u ka ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye ka kuma baara min bɛ ka kɛ dugu kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na bolofara bɛɛ lajɛlen na ko o ka ɲi Zetia sabu sere maaw ka taa fara Zeti maaw ka sa min ye Sama Gasama ye ale colonel lieutenant colonel Sama Gasama ale min ye olu ka ɲɛmaa ye a ye laseli kɛ ka ɲɛfɔ Jibril ye yaasa ka se k'a faamuya nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Mali ka wolomasiri tɔgɔ ka secteur 7 kɔnɔna na dugukoloko ale hukumu kɔnɔna na Kayikaw olu fɛ yen gendarmerie directeur ye a ka dayɛlɛ maa minnu tilara kalan na gendarmerie la n'o bɛ maa 44 na ka olu kuma ɲɔgɔn ya min ye général de brigade Musa Tumani Kone ye a ye ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila sa ka se ka u lamɛn fɛla minnu b'u u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɔra kalan minnu na sisan a ko kɛra cogo di a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ ninnu na sa a bɛ fɔ ma sa ko officier supérieur o ye maa 6 ye olu tun bɛ école de guerre kɔnɔna na olu ka kalan banna
maa 3 b'a la sa olu ye officier supérieur ye, maa 5 b'a la olu ye état major kalan kɛ, 2 b'a la olu ye duguma kalanw kɛ ka ɲɛsin u ka kalan yɛrɛ bolo 28 baara ma gendarmerie yɛrɛ kuru kɔnɔna na. Ninnu bɛɛ lajɛlen sa y'u fo k'u waleɲuman dɔn. Baara min bannen filɛ nin ye o ye baara wɛrɛ daminɛtɔ ye, u ka cɛsiri ni wulikajɔ boloda yani u ka bila ka taa bila yɔrɔ kuraw la ka ɲɛmayaw k'olu fana ta ka di u ma. O la sa an bɛna min ye DIRPA kɔnɔ tuguni Fala ye, maa 1850 min ye wolomasiri tabaw ye olu ka wulikajɔ sera o de la kunungo n'o tun ye araba ye tarata ye utu kalo tile 11 DIRPA ɲɛmaa kura n'o o ye Bubakar Mayiga ye ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Nfabara Berete ale fana tun b'a kɛnɛ kan. Ka bɔ juin kalo tile fɔlɔ la ka taa se juillet kalo tile 31 ma, opération dugukolo ko fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw kologiriya la sanfɛ kɛlɛcɛw fara duguma kɛlɛcɛw kan. DIRPA ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ an ka fintigilakaw ye nijuguya kɛwale kɛba maa 1850 de faga wulikajɔw kɔnɔ k'u ka daga caman, mobiliw, kɛlɛkɛminɛnw an'u ka motow caman susu ka bɛɛ kɛ bugurijɛ ye. Folie blanche et minute de silence à la mémoire de tous ceux qui sont tombés pour le terrorisme et au folie ou quoi faire. Au comment nous nyeshilembe femme nous kera théâtre aba donc Mali tlalembe depuis opération Duguloko Mali tlalembe qu'elle bolo sabade centre est ni centre ni sud au qu'elle bolo sabade nous opération Duguloko comme qu'on a là abe jamana be couvert. Ça veut dire que armée ka wulikajɔ ɲɛsilen jamana bɛɛ de ma. Aviation ni duguma kɛlɛkɛlanw u bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo. Ni aviation ye bombardement kɛ sanfɛ duguma kɛlɛkɛlanw bɛ terrain minɛ. Donc an b'o de la. Donc n seginna o chiffres kan. O chiffres tiɲɛni mun don terroristes kun. Kunnafonilikɛnɛ in kan DIRPA ɲɛmaa da sera fintigilakaw 589 dɛmɛ sira fɛ ka se dugudenw ma. DIRPA ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye balo mun donni ka taa di dugudenw ma a bɛ t'i jɔ balo kilo 221 ani 328 wa o kɛra sabu ye ka duguden ma 4884 ɲɔngo ka olu ta ka se o seyɔrɔw la. An ye baara mun kɛ ala ye baara mun nɔgɔya an ye halisa an bɛ baara mun kan pour que citernes ka se pour que marchandises commerçants ka minɛnw ka se hali mobilitigi gansanw u ka mobiliw ka se. O kɔnɔna la armée de terre fana ma bila kɔfɛ bi bi na faamaw ye fanga sɔrɔ mais fanga fan dɔ fana ye armée de terre ye fɔlɔfɔlɔ o kun t'an bolo kosɛbɛ mais sisan an ka aviation b'a to an bɛ se ka baara caman kɛ. Kunnafonilikɛnɛ in na DIRPA ɲɛmaa ye tasibila kɛ ka ɲɛsin finitigilaka fɛn fɛn binna jamanako la hakaja finitigilakaw ka minisiri général d'armée Sadio Kamara maa minnu joginna ka duwawu don k'u ye minnu bɛ bolola ka yɔrɔ la k'a fɔ wulikajɔ ni baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa u bɛ se ka kanabila sɔrɔ. Ni duwawu don an ka cɛden minnu binna parce que kɛlɛ fana taabolo ye nin ye kɛlɛ tɛ se ka kɛ ni o n'a ɲɔgɔnnaw t'a la an ye duwawu d'u ma ala k'u jigiyɔrɔ kɛ alijinɛ ye minnu joginnen don ala ka nɔgɔya k'u ye minnu bɛ bolola halisa k'a f'u ye k'a f'u ka famille ye ko fɛn bɛɛ bɛ kɛ pour ka se ka u lana u ka so mais a fɛn sugu ninnu bɛɛ b'a dɔn captivité fɛn ninnu a tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan mais u k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ de bɛ ka kɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ o bɛ sen na déjà pour que o bɛ se ka sigi. DIRPA ɲɛmaa labanna ka wele bila maliden bɛɛ ma bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ kunnafoni jatigitanw yɔrɔ bawo k'an bɛ kunnafoni kɛlɛ mun na ni kunnafoni fɛn ma bɔ a ta sun kɔrɔ source officielle maaw kana u ta ba la maaw kana u cari. Bamako cour d'appel ale ka chambre criminelle be baara la yaasa kiiriw kana sumaya maaw kana sigi ka mɛn k'u ka kiiriw waatiw kɔnɔ a m'a kɛ fana n'olu fana tilara n'i ma jɛn n'a ye i na weleli kɛ sana yɛlɛ kiiriso fana na n'o ye cour suprême ye o la sa sɛbɛn min tun bɛ kabini ntɛnɛn don
n'o ye Arasbachi Mohamed Yusuf Bachili ale ni Urokia Dumia ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Rose Poivron Madame Vichère a kiiri kɔni kumaw baw olu bɛɛ lajɛlen banna kunungo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kunu babu tali la procureur ni ale bɛ jamana ka hakɛw dafali kɛ ko in na nominali ko ta na sira fɛ ale nana ni kumakan kuraw ni jakuraw ye kumakan ni ja minnu bɛ bi ni a ye olu don sa kiiri tigilamaw yɛrɛ kun sera sa ka min ye waleya in ɲɔngiri ka taa hakili jagabɔ kɛ ka na k'o tɛ se ka don ba la min ye daluwa minnu bɛ a bolo sa k'a ka sinsin olu tɔw kan sɔrɔdonbaw n'o ye Arasbachi ni Rose taw ye u n'olu fana y'a da tulu la k'a da jaba la fala ye a dɔw tinbi tabara kosɛbɛ Mohamed Ali Bachili mɛ kelen kɔni f'i ye Bachili bɛ se ka ko goya ye nka sariya dɔnna n'a saba don Mali kɔnɔ a b'a la dɛ o fɔ fan bɛɛ fɛ sariya Arasbachi fa a bɛ sariya dɔn o kelen kɔni o fɔ fan bɛɛ sɔnnen n'o ma hali sariya minnu ye avocat yɛrɛ o sɔnnen n'o ma donc ani procureur ɲɔgɔn sɔrɔ kunu fala ye ne hakili la nin waati in na an ka kiiriso maaw kiiri baarakɛlaw u kan ka to ka kumakan minnu ta k'a di kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ kiiri kalansow la u k'a lamɛn nin n'a ɲɔgɔnnaw de don sabula kalansen caman ni kiiri faamuyaliko caman de b'a kɔnɔ sariya tɛ dɔwɛrɛ ye fala ye a miirina ani maa min b'a kɔkɔrɔ don o bɛ se ka min fɔ a la sariya ye o de ye tiɲɛ na a yɔrɔ in a kɔni diyara ne ye kosɛbɛ parce que a b'a to mɔgɔ bɛ fɛn i yɛrɛ bɛ fɛn caman faamuya hali ni ko b'i kun kan don min ko bɛ ko la kiiri t'a nafila fɛ i yɛrɛ bɛ se ka i jɔyɔrɔ fin cogo sugu dɔ la quoi donc sa kuma nana di procureur ma fala ye a ko ale bɛ min laɲini min ye sefa wari 40,000 ani 80,000 Arasbachi ko o sara jamana ye san 10 kaso datugulen k'a b'o ɲini o ka di Arasbachi ma o ye ale ka laɲini ye n'o ye procureur ye min ye Rose ye a ko fana ta ye 40,000 ani 80,000 ko fana k'o sara min ye Rose ta kɔni ye a ko san 10 kaso don min ye san 5 a b'o juru don a la san 5 a b'o kɛ kaso la sɔrɔdonbaw wulila k'u jɔ yɔrɔ la fala ye ka o kuma in kɔ kari n'o o ye sɔrɔdonba minnu bɛ Arasbachi ninnu kanu na k'a yira sa k'a fɔ ko olu ka maaw ma bingali kɛ u ma jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka faso k'a laburuja k'a lagosi u y'a yira sa k'a fɔ ko bɔlɔlɔsira kuma min fana bɛ ka fɔ nin ye fala ye ko f'a ko ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ko sabula filen ni galama mana ci ɲɔgɔn na k'a fɔ ko min ye a tigi y'a fɔ bɔlɔlɔsira de fɛ k'o fana sariya in kan ka ta k'a lajɛ k'a jateminɛ kɛ a ko la nka a b'a ta min ye kɔkɛ ye ale y'i sinsin a ta in kan kosɛbɛ n'o ye procureur ye fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka laɲini ye o de ye a bɛ o de ɲini min ye kiiri yɛrɛ tigilamaw komi olu tɛ ka kuma man ca olu bɛ fan fila bɛɛ de lamɛn procureur ale bɛ jamana ka hakɛ jɔyɔrɔ la min ye avocat de la défense ye maa min nɔ minɛlen don olu b'o ka fɛn kɛ kiiritigɛlaw de b'a lajɛ sisan mun bɛ se ka fɔ u ko k'an kana ntɛnɛn ni ala sɔnna ma ntɛnɛn don kiiri jaabi bɛ di bɛɛ lajɛlen b'i ta ani i bila dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ko in hukumu kɔnɔna na Mali jamana ale bɛna wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o bɛ tali kɛ baloko ta na sira fɛ balo ale dili min bɛ kɛ sa ka se ka maaw dɛmɛ waati gɛlɛman hukumu ka dugudenw na u bɛna dɛmɛ ta ka don u ma o baara de hukumu kɔnɔna na sa sogonikɔkaw fɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan OPAM so b'a la kunungo baara ninnu kɛra ye fala ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan sa san o san n'o bɛ tali kɛ ka dɛmɛ ta ka don maaw ma baloko ta na sira fɛ o maa min bɛ yen n'o o ye commissariat la sécurité alimentaire ye Radwan Agali ale y'a yira sa ɲinan ko min ye sefa wari miliyari 2 ani buruburu 7 o bɛna o de don suma na yaasa cogo min na ka se ka maaw magɛn n'o o ye a y'a yira sa ko jaabi minnu bɛ yen n'olu sɔrɔla u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw senfɛ sa ka mɔgɔw kunbɛn kosɛbɛ k'o labɛnw n'o baaraw fana bɛ sen na min ye dɛmɛjɛkulu ye olu fana bɛ k'u dɛmɛ k'o ta na sira fɛ fawo ale n'a ɲɔgɔnnaw a ko yɛlɛmaba donna baara in na sabula maaw bɛ minnu fana y'u sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ani dɔw fana bɛ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na u y'u sigiyɔrɔ bila jamana y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ taa se maa 1,1 ani tilancɛ de ma minnu bɛ bi ni baloko gɛlɛya bɛ olu la an ka jamana kɔnɔ o la sa gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ale bɛna na tɔni 19,900 160 sumansi suma o la k'o ta k'o d'olu ma yanni samiya ale ka ban waleya in bɛ tali kɛ sa malo la a dɔw bɛ se ka kɛ ɲɔ ye sukaro b'a la tulu fana b'a la 100 sarada la min ye sugu la bi sɔngɔ minnu bɛ yen ka se ka olu sanga ɲɔgɔn ma sa nka ninnu ta bɛna kɛ a bɛ d'u ma fu jamana yɛrɛ de b'a sa k'a d'u ma fu nka a bɛ taa bila bɛɛ lajɛlen ka commune na fala ye o la sa dɛmɛbaajɛkulu olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛna se ka to kɔ sabula n'i ye baara in ta k'a jate minɛ a bɛɛ lajɛlen tɛna se ka kɛ
balo fana ye ten ɲɔ ye ten dɛ Falaye min ye tɔni 1000 fɛn minnu bɛ yen n'o ye bagan ye sa tɔni 1000 ani 200 o bɛna na don ko in na sumansiw fana bɛna na di maaw ma musow ma u bɛ se ka nakɔ baaraw kɛ n'o ye cogo min na min ye dɛmɛbaajɛkulu ye olu fana ye wuli ka jɔ kɛ o la sa diɲɛ seleke naani ka so min sigilen don an fɛ yan n'o bɛ baloko kunna PAM ale y'a yira sa k'a fɔ ko maa ba 365 543 ko olu bɛna olu dɛmɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 185 557 fana ko olu fana bɛ bi dɛmɛ seba tɛ olu ye u bɛna dɛmɛ wɛrɛ ta ka ɲɛsin olu ma fawo ale ka kuma na sa ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sɛnɛ de kan ka sinsin sɛnɛ sinsinni o kan ka se ka ɲɛ o la sa Sinogalakaw ka jamana olu y'a yira sa ko bɛna dɛmɛ ta k'a di an ma maa 86 545 olu bɛna suman sɔrɔ fɛ min ye Irisilakaw ye olu ta ye tɔni 770 olu bɛna o di min ye Sinilakaw ye sa olu ta ye tɔni 1000 930 olu bɛna o di malo la nin bɛɛ lajɛlen bɛna na di commissariat la sécurité alimentaire ma u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min jamana kɔnɔna sa jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira sa olu ka dɛmɛ bɛna na taa maa minnu fɛ yen fɔlɔ kosɛbɛ Falaye o ye Kulukoro mara ye Nara Joyila Buguni Bamako yan olu de bɛna na dɛmɛ sɔrɔ olu ka dɛmɛ kan ka di cogo min na o fana ɲɛfɔra o la sa kɛnɛ ka ye premier ministre kamiyɔnbaw nana jɔ Falaye mun kan ka taa marabolo kɔnɔna na ni Bamako yɛrɛ kɔnɔna na Bamako marabolo 6 kɔnɔna na olu kamiyɔn ko ka taa n'olu balo ye ayiwa Falaye nin ko in bɛ taa bila maire de fɛ yen maire dɔw delila k'u ta feere dɛ dugu dɔw bɛ yen olu maire ta tunamada Moti mara la Falaye an y'a ye suguw la u ka fɛɛrɛ tigɛ nin sen ta kana taa feere k'u jija dɛ parce que lakɔlɔsiliba de kan ka kɛ nin ko in na balo de bɛ di ko k'a di mɔgɔw ma se tɛ minnu ye fu nka ni lisi kunfɔlɔw dulonnen n'o ye minnu y'u ka sɛbɛn da n'olu kan ka kɛ ka bɛɛ lajɛlen ka taa lajɛ yanni nin kalo in tile 14 cɛ o tɛ juma ye nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 la n'o tɛmɛna dɔrɔn ko maa si tɛ se ka laɲini kɛ tuguni o kɔrɔ lisi min bɔlen don ka dulon i bɛ taa lajɛ n'i tɔgɔ sɛbɛncogo ka ɲi i ka nina ka ɲi ni fili t'i ka fɛnw na o y'o bannen nka ni fili b'a la i b'a i jija sa yanni juma nɛgɛ kanɲɛ 15 cɛ i ka taa ni daluya ye mun b'a to a bɛ se ka corriger ka degun ko olu b'a la k'o ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ décentralisation an y'a fɔ cogo min na an kun bɛ Bamakɔ gouvernorat kɔnɔna na sa baro sigiba de kɛra décentralisation tɔgɔla don kan n'o ye mara kamabɔli ye ministres camanba nana sa an yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Falaye ani ne an ka taa ye a fina kelenya tɔnba ye a yamaruya kabini san 2012 san mara kamabɔli tɔgɔla don ka se ka sigi sen kan don in bɛ kɛ baro sigi ye mara tigilamaw mara ɲɛmaw ani mara ko bɛ maa minnu bolo gouvernement kɔnɔna ka se ka hakilila falen kɛ ɲina Mali kɔnɔna yan Bamako gouvernorat o de sugandira ka baara in kɛ ye ministre bɛ mara kamabɔli kunna n'ale ye fanga ka kuma lasela ye ale ye kumaw dantigɛ nin cogoya in na donc ni journée ale bolo dalen bɛ min kan o ye ji ko aw bɛɛ b'a kalama a ma nɔgɔn jamana kuntigi yɛrɛ ye forage 100 hakɛ min sen jamana kɔnɔ nin san laban in na aw b'o dɔn donc ji kɔlɔsili o ye baaraba de y'an bolo ani an ka sigidaw jɛya a bɛ f'o ma assainissement nin journée in bilalen don olu hukumu kɔnɔna la donc ko ka musow ni denmisɛnninw sen don ko bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ k'an ka sigidaw la aw kana musow ni denmisɛnninw to kɔ marabolo minnu sigilen don an fɛ yan olu bɛɛ lajɛlen faralen don jɛkulu kelen kɔnɔna na o ɲɛmaya bɛ Yakuba Tarawele bolo ale bolo mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu kun sigira sa ko ka yɔrɔ 21 latɛmɛ olu ma u ka se k'o baara kɛ jiko bɛ o la wa ale bolo bi bakun sigira jiko min fana kan fana o kan ka kɛ misali ye bɛɛ lajɛlen bolo an ka jamana ye a tɔgɔ de a kanu k'a fɔ k'an ka yiriwali daminɛ dugu ma décentralisation o nana wolo mun na o nana wolo yɛrɛmana kafo sigili la sen kan fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ ne yiriwali bolo don a ka surun jamanadenw na yɔrɔ min na o ye yɛrɛmana kafo kɔnɔna de ye o hukumu kɔnɔna na bi don ye donba ye anw bolo tasibila don don hakili jagabaw don don ka a kɛ sababu ye an bɛ se ka a tɔgɔ de min kɛlen an k'o dɔn min ma kɛ an k'o dɔn mara cɛbɔli ko hukumu kɔnɔna na Mali ye fɛɛrɛ caman sigi ka baara caman bila sen kan o de la min ye Abdramane Sise ye ale taara ka bila jɛkulu kunna jɛkulu min ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don mara kamabɔli ale sinsinni ma an ka jamana kɔnɔna na n'o o ye DGCT ye baara min de don jamana ɲɛmɔgɔw y'a kalifa maire ni
conseil communal ani ministre ani an yɛrɛ ministre technique ye donc an ka kan se kɛ an ka kan an jɔyɔrɔ fa an bɛna an se fana kɛ n'ala jɛna ye mais an bɛ ɲini fana jamanadenw fɛ parce que n'i bɛ baara min na a bɛ se ka kɛ i bɛ fili ni ŋanaya ye mais i t'a kɛ ni ŋanaya cogo ye ni fili min yɛrɛ la o ka se an ma. marabolotigiw kafotigiw denmisɛnninw Bamako yɛrɛ kintigiw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kɔnɔna na Bois Sempara ale Bamako dugutigiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye a y'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kɔnɔna na. Hakilina in ye ko nɔgɔnba ye ko belebeleba don décentralisation yɛrɛ kɔrɔ ye ka ɲɛmɔgɔw surunya jamanadenw na pour que o ka kɛ jamana min ka bon fo ka se 1,1 ni kɔ ma kilomètre carré ni fanga tora yɔrɔ kelen na k'a fɔ k'a tora Bamako kelen na jamana in tɛ jɔ o tuma na a bɛ fara ka décentraliser o tuma na boloda fɛn fɛn bɛ sigi nɔ ka fanga dɔ d'olu ma ka musaka dɔ d'olu ma haka ja o maa minnu bɛ o jama minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka développer cogoya min na. Baara in senfɛ CNT ka jɛkulu bɛ yen n'o bɛ mara kamabɔli baara kɛ diinɛ ko ka taa se bɛn ni kelenya sinsinni ma jɔnjɔn dira olu ma yaasa ka se ka o jansa ni o ye. Depuis an sigira fo san ni administration territoriale ye baara min kɛ n'i y'a baaraw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na nɔ bɔra donc hukumu kɔnɔna na n'u ye ni jɔnjɔn d'an ma anw bɛ Ala fo an bɛ Ala fo ka an bɔkɔlow fo ka malidenw bɛɛ lajɛlen fo sabula n'i y'a mɛn k'a fɔ ko i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la tɛ i dɔrɔn fila de bɛ duguma donc maliden minnu fana n'an ye baara in kɛ olu ye olu fana tiɲɛ na u bɛ fo o la wa ka gouvernement yɛrɛ fo kosɛbɛ sabula bon baara caman bɛ yen i bɛ se k'a kɛ a tɛ dɔ ye. don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira a kɛra barosigi ye barosigi min ye tali kɛ jiko kuma na ji bɛ se ka nɔgɔya cogo min ka se ka yiriwali kɛ muso bɛ se ka lafiya denmisɛnw bɛ se ka lafiya cogo min o de la minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ mara kamabɔli a ka sinsin kiimɛli kuraw ka se ka k'a la ɲɛtaa ka se ka sɔrɔ dugudenw ka lafiya o kama. An bɛ to o mara kamabɔli ko hukumu kɔlen kɔnɔna na Koro Yoroso min ye Bamako ya ka taa fara Kayikaw fɛ ka sa Mali marabolo caman na don in n'o ye farafinna don min sigilen don mara kamabɔli kan ani yiriwali ko kan a don ɲɛnɛmayara Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye utukalo tile 10 ye Yorosokaw fɛ barosigi belebeleba kɛra a la mara kɛmabagaw ni mara ɲɛmaaw olu ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ baɲumankɛtɔnw fana tun bɛ kɛnɛ kan banabakaw fana fɛ sa maa caman nana sa ka na i sen don kuma in na Kayikaw fɛ Koro sa min ye baara bɛɛ lajɛlen kun ɲɛmaa tun bɛ préfet yɛrɛ bolo a y'a yira sa k'a fɔ ko mara kamabɔli kɔni ale tigɛlen don bi an ka jamanadenw taabolo ye sabula a bɛ dugu ni dugu marabaaw olu surunya ɲɔgɔn na kosɛbɛ fasodenɲumanya waleyaw a bɛ se ka olu fana sinsin taaboloba saba la min b'a yira sa k'a fɔ ko jamana fana kan ka se ka hakili to jamanadenw na o la sa fɛɛrɛ de kan ka tigɛ bi mara yɛrɛ min bɛ togodaw la olu ka se ka sinsin cogo min na fala ye ko min ye cɛkɔrɔba ye Mohamed Ulu Buye Sekina na aw bɛ lajɛlen ma wele ko Buye ko a ye baara kɛ baara min n'o jara ɲɔrɔngaw ye kosɛbɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin waati na an ka jamana marabolo caman bɛ fala ye taa ni ka segiw ka gɛlɛ armée b'i ta la don o don su ni tile nka anw ja jɔn tɛ fala ye ka taa an ka minɛnw ta k'o kɛ sira kɔnɔ min ye sira fan dɔw ye u kana taa jan d'an ɲɛ a bɛ waati bɔ bi baloko gɛlɛyara Ɲorodi Sahel a dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko sabula balodanaw ni balonanaw ni balofeerelaw bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don k'an to kɔnɔ gan na sa an bɛ ka bɔrɔ sa 4,850 kilo 50 babu ye ale dun b'a dɔn k'a fɔ laadala a bɛ feere ɲɔrɔngaw fɛ yen min ye kilo 50 bɔrɔ ye 3,200 fala ye komi ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ ale fana ye balo dɔw la nɔ sa kana se ka dugudenw ɲɛbɔ sira la Buye kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ balanaw de ka da a ye ka ɲɛsin ɲɔrɔngaw ma san kalo 12 min ye tɔni 1,400 a nana ni o ye malo la yaasa ɲɔrɔngaw bɛ se ka lafiya cogo min fala ye min ye bɔrɔ kelen a bɛ ka feere 3,600 Buye yɛrɛ ka magasin tigi dɔ bɛ n'o ye Dibasi ye a ko ko serifu ka nin ko in kɔni kɛkun tɛ tɔnɔ ɲini ye koyi
ko non tɛ bi balo yɛrɛ don cogo balo na cogo ani siraw bɛ cogo min bi ko dogolen tɛ maa si la ɲɔrɔn dugudenw yɛrɛ fana ko ka serifu fo kosɛbɛ nin waleya in na fala ye ko nin faralen no belebelew ka hinɛ ani dɛmɛ ta na sira la ka ɲɛsin gwaw ma ɲɔrɔnkaw fɛ yen maliki ngayi ale de ye nin sɛbɛn caman ka bɔ ɲɔrɔdi sahɛlikaw fɛ yen buye an b'a yɛrɛ fo ka min ye a ka kalandenw bɛ fa o fa Xavier tigiw k'u bɛɛ lajɛlen fo anw yɛrɛ ka Xavier fana bi yan n'o ye serifukɛ ye n'o ye Bajaji Ayidara ye ale y'an ka imamu ye an b'a fɔ Buwa Kulubali ka Xavier kɔnɔna na préfet n'o ye Abu Daw ye ale jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen ka kangabakaw fɛ yen sabula kangabakaw fana fala olu fana ka dɔgɔtɔrɔso kura bɛ ka jɔ han baara kɔni daminɛna k'a taabolo ka ɲi kɛmɛ saradala sa 29 buruburu kelen baara bɛ ka taa o la nin ye u ka baara daminɛnen ni sisan tile 180 ye a dun fɔra k'u ka baara in kɛ tile 730 kɔnɔna na nisɔndiyaba min filɛ nin ye préfet n'o ye Abu Daw ye a k'o ci labɔli kɛ koyi ko halisa masɔnw ka dɔ fara baara kan ko foyi dɛsɛ t'u la siman bɛ yen minɛnw bɛ yen fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen u k'a lajɛ ale b'a fɛ min ka kɛ kangaba ta ka ba bɛɛ ta ɲɛ k'u k'u cɛsiri u bɛ cogo min o ka d'a ye u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi dugudenw fana halisa u k'a to nin baara in ka se ka kɛ a hakɛ kɔnɔna na nka kɔni a bɛ min ɲini fala n'u ma se ka ban joona tile 730 a ka kɛ o kɔnɔna ko sabula u yɛrɛ de y'o layidu ta a kana fɔ tuguni k'an ka taa munumunu ko sabula jamanakuntigi ko k'a kɛ o kɔnɔna na k'a ban i n'a fɔ marabolo tɔw ta bɛ ka kɛ cogo min na Menaka kunnafonidilaw olu welela min ye Menaka dugu ɲɛmaaw fɛ sa ka kibaruya d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa minnu bɛ n'olu bɛ kunnafoni di ko sabula polio bana o yera kelen yera Menakakaw fɛ yen kunnafoni de bɛna sigi sen kan k'a daminɛ utikalo tile 14 yaasa ka ɲɛfɔli kɛ bana in bɛ se ka furakɛ cogo a bɛ se ka kunbɛn cogo min na ko bɛɛ lajɛlen k'i sen don a la kunnafonidilaw yaasa kibaruya ɲɛnama bɛ se ka se Menaka n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomada dugu bɛɛ lajɛlen ma sankaw fɛ yen kiribikiribifɛnw ani dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnnaw sa baro sigikɛrɛw la nin kalo in tile 8 yaasa denmisɛnw bɛ se ka kisi o ma cogo min na baara in kɛkun ye min ye sifinnakaw yɛrɛ kana ɲɛŋɛ u k'a ta ɲɔgɔn da ka kibaruyaw di ko in bɛ se ka kunbɛn cogo min na baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen n'o ye ADJ ye ale de ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan Tɛnɛnkunkaw fɛ yen kɛnɛyako ta nasira fɛ centre Carter ale ye jɛrɛ sigi sen kan tile 4 jɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ Tɛnɛnkunkaw ɲɛna sa nin waati in na degun minnu bɛ u kan anu yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ ni cɛsiri sigi cogo min na yaasa ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen faamu o la sa préfet ka dan kan n'o ye Usmani Damutɛnɛ ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna banaw n'u kɔlɔlɔw banaw n'u nacogo fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la kuma tɛ sɛgɛlɛbana n'olu b'o kɛlɛli kɛ fala ale ka teli ka sɔrɔ ji de fɛ o la sa ɲɛfɔli kɛra u ye u ka se ka faamuyali kɛ degun b'u ka cogo o cogo u kana to fana bana fana kana na u sosua Tɛnɛnkuna marabolo n'a Tɛnkuntugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye wuli ka jɔ bɛ ka se ka kɛ arajo Aba an b'olu fo Yuwarukaw fɛ don o don sɔgɔma u b'an ka nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen latɛmɛ Yɛrɛmani sifinw olu kɛlen ka wuli ka jɔ boloda kalo in tile 10 tɛmɛnen n'o ye ntɛnɛn ye ka yirituruba kɛ yirituru min n'o kɛra u ka ndolati kɛnɛ ale kɛrɛfɛla la yiri pi pɔgɔden fara an y'a turu fa bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a turu fo Gasabaw ka du kɔnɔna na préfet n'o ye commandant Madi ye Madi Kama Jawara an b'a fo ya a n'a ka polisilakaw min ye yɛlɛmani kɔnɔna na sifinw ko jirituru tɛ baara ye dɛ préfet ko k'u hakili to jiri ninnu na maire ale fana tun bɛ kɛnɛ kan sabula min ye gidimekaw ye olu fana ka denmisɛnw fana ye nin baara ɲɔgɔnna kɛ gidime yɛrɛ kɔnɔna na fana ko k'a yira sa k'a fɔ ko gidime maire ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan cercle ɲɛmaaw fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan sɛnɛko ta na sira fɛ Bangasikaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔnɔna sa bagan dumuni fala ye ale baaraw ɲɔgɔn yɛlɛn n'u maa caman bolo o la sa sɛnɛkɛlaw kɔni yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ye u y'olu wele ka kɛnɛw yirula ka fɛɛrɛw yirula cogoya min na sa min ye bagan dumuni bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo min ale kan ka dan cogo min a bɛ falen cogo min n'i ye bin ye fala ye i b'a wuli to a bɛ k'i ɲɛna i ko ɲɔ turulen don dugu ma k'a sɔrɔ bin don bin min filɛ a dun bɛ s'a la ka yɔrɔ la o bin kumaba in tɛ a a bɛ s'a la ka yɔrɔ la u y'u dege o kalan de la sabula bagan dumuni mana gɛlɛya cogo o cogo n'i y'ale sɔrɔ san kalo 12 n'i y'a tigɛ a bɛ falen tuguni wa ale fana ni ji de bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ u y'o de yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bangasikaw la yaasa sa sanji gɛlɛyara cogo o cogo ni sanji ni funfunna nin kan ale bɛ nuguli daminɛ fo ka taa se waati min ma Tumutukaw fɛ yen denmisɛnninw u bɛ ka kalangolo kunna sa min ye u ka kalanso maaw ye Fufalaki u y'a yira sa k'a fɔ kalanso min bɛ yen n'o ye Yeya Alikaya ye o denmisɛnninw u y'olu wele fondamental maaw fala ye kalanta suruyatɔ don minisiriso yɛrɛ ko sa ko kalanta ye octobre kalo tile 5 ye san 2026 Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ
o la sa ɲɛbila baara ka se ka denmisɛnninw hakili lajigin yani kalanta ka se u bɛ ka nin k'u kun fu falaki n'a bɛ fɔ o ma ko cours de vacances waleya in kɔni sa a dɛmɛbaaba kɛlen don maa min ye o ye an ka gouverneur ba yɛrɛ ye n'o ye contrôleur principal de police Bakun Kante ale min ye Tumutu gouverneur ye plan international ale fana kɛlen don ka dɛmɛ don ko in na yaasa baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ maa 400 kura olu y'u sigiyɔrɔ bila Tumutu marabolo kɔnɔna na min ye maa kofɔlen ninnu ye sa olu kɔni bɛ munumunu sa olu la Tumutu kɔnɔna na fala ye dugu min bɛ yen n'o ye Zoera ye u bɔra yen de sa Jasiran fɛ k'u kunda min ye Gundam dugu kɔnɔna kan yaasa ka se k'i mago don olu la sa u nalen kɛnɛ kan yen Gundamukaw fɛ u kunbɛra ka ɲɛ ka bisimilali ko ɲuman kɛ u ye ka se ka u bɛrɛbɛrɛ cogoya min na yaasa jamana ɲɛmaaw olu bɛ se k'u hakili to u la nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa ko min ye duw ye ani gaw ye olu caman fana kɛlen don ka maa dɔw bisimila ko hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka t'u kɛrɛfɛ cogo min Tomiyankaw olu ka sifin so farikolo ɲɛnajɛ so ani denmisɛnninw ka seko ni dɔnko so nin kalo in tile 10 olu kɔni y'a yira sa k'u bɛna fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan fala ye k'a daminɛ utu kalo tile 8 na ka taa se septembre kalo tile 10 ma k'u bɛna baara kɛ sa baara bɛna sigi bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn seko ni dɔnko sifinw ka ɲɔgɔn dan yaasa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dɛmɛjɛkulu o ye wolomasiri tabaw ye fala ye lakana bɛ se ka sabati cogo min na Tomiya n'a fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnninw ka na dɔrɔgu ko kuma ɲɛ ka fɔ ko y'a ko la bɛn ni kelenya sinsinni u ni wolomasiri fabaw ka baara kɛcogo baara in bɛɛ lajɛlen sa u ka préfet n'o y'u ka préfet de cercle ye Kalifala Kulibali ale tun bɛ kɛnɛ kan ani mara ɲɛmaaw ka taa sɔrɔ wolomasiri tabaw kan balafɔlaw fala ye ani dulatilaw fana tun b'a ko kɛnɛ kan han sabula tulo in n b'a dɔn k'a fɔ nin y'a daminɛnen de ye Bɔbɔdugu ale kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Niger jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin u ka mobili boli jɛkuluba dɔw ma n'o ye bisitigiw ye STM ale ni Sonitrav a yira sa k'a fɔ k'u ka dugu minnu bɛ sa ni camion ni bisi 2 kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye dugu ye maa 22 o de fatura a senfɛ min ye wolomasiri tabaw ye olu ye maa 17 ye o la maa 37 olu sɛbɛkɔrɔ joginna minisiri min bɛ siraba ko kunna sa Nizɛrikaw fɛ yen a ko k'u ka ɲangini bɛ se ka taa hali u ka sɛbɛnw minɛli la u la sɛbɛn minnu yamaruyalen don k'a jira sa k'u bɛ se ka maa ta kɛ Burkina Faso ni Ghana olu y'u bolo don sɛbɛn na sɛbɛn b'a to sabu na ɲɔgɔn dɛmɛ baara kɛ ka ɲɛsin u ka dancɛw ma ale ni jagosiraw kan lakana ka se ka o sinsin min ye u ka marabolo n'u ka sirabaw bɛɛ lajɛlen kan Senegalikaw ka wasabulon ɲɛmaa n'o ye Ousmane Sonko ye ale taara a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jɛkulu bɛ n'a fɔ ma ko OFNAC k'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye diyagoya ye marama ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma Senegalikaw fɛ yen min ye wasabulon ɲɛmaa ye ko a kelen tɛ maaba wɛrɛw bɛ minnu ye ni ɲɔgɔnna kɛ ka kɛ n'u ka fangataw ye Senegali ale kɔnɔna nin waati laban in na Côte d'Ivoire ni Mauritanie olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane kunungo ale ni Mauritanie jamana ɲɛmaa n'o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye o bɛ taama n'ale fɛ tile kelen taama u kɔni ka kumaw ye talikɛ min na sa o ye bɛn ni kelenya sinsin ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka se ka min ye bɛn ni kelenya ale ni lakanabaliya k'o kɛlɛliw kɛ an ka farafinna jamanaw la Libikaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taji caman sɔrɔ olu ka dugu dɔ la n'o yɛrɛ ka surun kosɛbɛ Tripoli la n'o ye Zawiyakaw fɛ yen ye Tripoli ale kɛɲɛkan fan fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye yen yɔrɔ in sa tasuma kɔni de mɛnɛna a la tasuma belebeleba min ye tiɲɛni don u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na mara ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ sa ko min ye yɔrɔ in ye tɔni min ye taji litiri 4,000,000 a n'a tilancɛ o de kɔni kun taji bɛ a kɔnɔna na u ka jamana taji bɔ yɔrɔ belebeleba fana don Union européenne jamanaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛ labɛnna bi fala ye ko jakuma bɛna kalo minɛ u fɛ sini han éclipse solaire n'Ala sɔnna a ma dibina don nanzara jamanaw la nka a b'a sɔrɔ tile fana bɔlen don
la sa ko demso ngoni ni to wula ka nunu lu be ka labɛn ne kɛ olu bolo ɲɛnajɛ don anw dun fɛ yan ni nin kɛra fa an bɛ dunu fɔ ka taa an k'a ja jakuma ye kalo minɛ fala o kɔni jakuma b'a bila de koyi an bɛ ka o yɛrɛ anw dɔw kun ka bɔli sababu ye parce que leçon ta wagati dɔ kun n'ale kɔni kɛra a b'a fɔ n k'an kun taara jakuma ye kalo minɛ la o bɛ b'anw di segin tuguni koyi ala ka sababu b'an ka ye libankaw k'i jɔ k'i fa i ka kiiri kɔfɛ fala ye k'olu bɛna o b'u ka sariyaw la bɛɛ lajɛlen ko k'olu bɛna don tariku la sabula min ye liban ye ale ye jamana min ni silamɛ diinɛ nafa ka bon ye kosɛbɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min ye Moyen-Orient kɔnɔ la ko nin kɔni min filɛ nin ye liban fɛ nin ye k'a balila maa caman na wa min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u caman y'a jira sa k'a fɔ kabini san 2004 nin baara in kɔni bɛ sen na sirikaw y'a jira sa k'a fɔ ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Bashar al-Assad ye ko ale kɔni ka jɔ ka fa sabula kiiri kɛra kiiri senfɛ sa yira k'a fɔ k'a nɔ minɛnen don maa caman fali la ani ka labɛnni kɛ ka maaw ni tɔɔrɔ ka maaw degu ka bin maaw ka min ye jamana yɛrɛ ka maaw danbe bɔ u la kiiri jaabi y'a jira sa k'a fɔ ko a kɔni sinsin maaw ka maa minnu bɛ bin n'olu ye laseliw kɛ ani jɔyɔrɔ tun bɛ maa minnu bolo ani maa caman bɛ fana n'olu tun ye kabilatigiw ye k'olu caman ye laseliw kɛ o la sa Bashar al-Assad kabini ale yɛrɛ binna fala ye ale kɔni bɛ Irisilakaw olu fɛ yen kalifa la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ fala ye UEFA ale ni CONCACAF ale ni azikaw ka jɛkulu k'olu belebeleba 3 farala ɲɔgɔn kan sa u y'a jira sa k'a fɔ ko Infantino kɔni k'olu t'a fɛ tuguni han k'a ka taa ka bɔ yɛrɛ de pewu n'i dun ye FIFA ta k'a jateminɛ fala ye nin jɛkulu 3 in UEFA ni CONCACAF ni azikaw k'olu kɔni ka hakɛ ye 130 de ye o kumakan de b'olu bolo n'u fɔra ko kalata bɛ kɛ FIFA yɛrɛ dun bɛɛ lajɛlen na i kan ka 106 de ɲini yaasa ka se ka kɛ ɲɛmaa ye ko k'olu tɛ marisi yɛrɛ fɛ tuguni ko parce que ko min bɛ yen ko Infantino filɛ ne ka nin min kɛ nin ye k'a ko a y'a bila k'a bɛna na n'a ye sira wɛrɛ fɛ k'u bɛɛ bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ a jɛjugu kɔnɔna na ko min kɛra waati tɛmɛnen na Blatter n'a ka maaw la fala ye ko yaasa k'u kisi o ma ko ka Infantino yɛrɛ de gɛn ka bɔ yen sisan ko farafinna ale ni Amérique du Sud fan dɔw olu kɔni b'a nɔfɛ wa farafinna de ta dabaliban bɛ bɛɛ la fala ye tubabu dun ko wariko tɛ dɛ k'u kana kɛ wariko ye a na k'aw min ka maaw bɛ wari fɛ dɛ ayiwa Infantino yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini parce que i b'a dɔn ko UEFA filɛ nin ye UEFA kɔnɔna na jamana dɔw bɛ fala ye hali démocratie ko ta na sira fɛ olu jamana ninnu tɛ sɔn Norvège ninnu non n'olu ye yurugu ni fɛn kasa mɛ dɔrɔn u b'a fɔ ko non k'u ka jamana wari tɛ don a la donc olu caman de wulilen don k'u jɔ bi ko Infantino ko a ka taa n'an seginna ka na so Biennale artistique ale baaraw bɛ sen na Kulukoro gouverneur n'o ye El Hadji colonel Lamine Kapori Sanogo ye fala ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kunungo ka taa denmisɛnninw lajɛ a ma dan a yɛrɛ ka Kulukoro ma koyi maa minnu bɛ sa n'olu bɛ yɔrɔ ninnu kɔnɔna na a taara i ɲɛda u bɛɛ lajɛlen kan foli ni tanu ye k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma i b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu tilannen don cogo min na fala ye yɔrɔ dɔ tɔgɔ ye ko Ablaye Bugu o tɔgɔ dalen don Ablaye premier ministre la Modibo Bugu o ye Modibo Kone ye Wage Bugu o ye Wage Jawo Bugu o ye Jawo ye u kɛlen don k'a kɛ o yɔrɔ ye denmisɛnninw b'o yɔrɔ belebeleba ninnu de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o la sa min ye Kulukorokaw ka gouverneur ye colonel ye a taara nin sifin ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ ka tila k'a f'u ɲɛna sa ko biennale yɛrɛ jɔlen nin y'a san 38 ye ko n'o seginna ka na ko ka Asimi fo a ka nin miiriya in na nka ko siɲɛ wɛrɛ fala ye ko in ka labɛn ka ɲɛ tulo in k'a ni labɛnba ka kan ɲɛbila baaraw kan ka k'a la togodaw la marabolow kɔnɔna na maaw k'a du u ka tabiyaw la o ka fisa an ka wuli dɔrɔn don kelen dɔrɔn k'an bɛna nin kɛ k'a kɛ ten k'o la a b'a to labɛn bɛ sabati denmisɛnnin ɲuman bɛ sɔrɔ k'a bɛ togodaw la ka na u yɛrɛ bɛ min ɲini u b'o sɔrɔ a sira bɛɛ lajɛlen fɛ k'o la kɔni k'o bɛ fo bɛɛ la a kɔni ye bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a yira sa k'a fɔ min ye ndolati in ye k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ in yɛrɛ sa kɛ a bɛɛ lajɛlen daminɛna kabini kalo in tile 7 a bɛ kun fori kalo tile 16 denmisɛnnin 1800 u bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ kɔnɔna yan kunungo demi-finale la fala ye a tɛmɛna an fana tɛmɛna koyi Kayi tɛmɛna Segu tɛmɛna Kita ale ni Buguni kun bɛ ɲɔgɔn na Buguni ye 2 ni fu kɛ Kita la fala ye o kɔfɛ Baɲaŋara ni Segu dɔngɔnɔw kɔni an y'u ka ko b'a kunu 1 ani fu n'a y'an ji siɲɛ ta la an fana y'a ci nin na Tumutukaw olu y'u wasa don Kutalakaw la 1 ani fu m'a f'i ɲɛna n ko Bamakɔ Kayi n k'a ka gɛlɛ
a banna funi fula penalty ta na Kayi ta kɛra 5 ye Bamakɔ ta kɛra 4 ye donc sisan an bɛ se k'a fɔ Buguni Segu Tunbutu ani Kayi olu de bɛna na taa demi-finale la n'Ala sɔnna a ma ni min jaabi sɔrɔ olu la an'o da anw kɔni bɛ taa finale la a ye maa ɲini ka fara an kan dɔrɔn a bɛ taa anw sigilen sɔrɔ yen sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan Ana Jara tun bɛ yan Falaye Keyita ani ne yɛrɛ ka dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen si ni kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama Mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ Sama Mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni Sama Mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter Sama Mɔnɛ i yɛrɛ ta